a fɔ ma ko conférence mondiale de radio communication ni y'a ta k'a lajɛ o hakilina kɔni tala ka bɔ conseil des ministres la n'o kɛla wa décembre kalo tile 27 san 2023 arabado o baaraw timɛla conseil des ministres mun y'a ta k'a lajɛ ba ye k'a fɔ o baaraw timɛla jamana ɲɛmaa ka yamaruyaw hukumu kɔnɔna la hakilina dɔw kɔni tala an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ communication ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ka taa se économie numérique o ministre ale modernisation de l'administration o ye kunnafolidi kɛ ka ɲɛsin conseil des ministres fana ma ka jira k'a fɔ bɛnkan minnu fana sɔrɔla o ka conférence mondiale in n'o bɛ tali kɛ radio communication hukumu kɔnɔna la ka ɲɛfɔli kɛ o la conférence mun n'o bɛ tali kɛ conférence mondiale minnu kɔni n'o bɛ tali kɛ radio communication ko la ko o baaraw kɔni timɛla bɛɛ k'a fɔ o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔni baara minnu bɛ kɛ san 3 walima san 4 kuma bɛɛ o baaraw bɛ kɛ yaasa ka se ka miirinaw ta ka ɲɛsin ni hakilina ninnu fana ma a bɛ kɛ sababu ye fana o ka sɛbɛn minnu bɛ kuma o ka sariyasenw kan ka se ka o lajɛ lakurali minnu kan ka don o la n'o bɛ tali kɛ règlement de radio communication ko la bɔlen kɔ wa bɛnkan sɛbɛn minnu fana bɛ yen fɔ ka taa se wa o bɛ se ka a bila minɛ kɔnɔ cogo min na a bɛ ɲɛ k'a bila o ka hakilina baaraw kan o y'i datugu bɛɛ lajɛlen fana n'o bɛ tali kɛ wa fréquence radio électrique la ale ni a fɔ ma ko orbite des satellites géostationnaires o y'i datugu bɛɛ lajɛlen la fɔ ka taa se non géostationnaire ma kunnafoni k'i bɛ ye k'a fɔ kɛnɛla o ka lajɛ nin fana kɔfɛ délégation mali délégation yɛrɛ a ye wulikajɔ kɛ ka taa nin baaraw fana timɛ a bɛɛ lajɛlen kɔni kɛla bonya ni karama kɔnɔna la a fɔ ma ko wa travaux en commission wa fara ɲɔgɔn kan ani travaux en groupe ale ni en plénière o ye nin baara nin bɛɛ lajɛlen fana kɛ wa ni lajɛ hukumu kɔnɔna la n'o tali kɛ wa délégation mali délégation yɛrɛ la o hukumu kɔnɔna la k'i bɛ ye k'a fɔ conférence in ko wa fɛn caman kɔni bɔla kɔnɔ minnu nafa kɔni mali bɛ a yɛrɛ a kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se ka a fɔ ma ko bande 3,4 GHz o bɛ se ka lakana cogo minnu la kɛrɛn la o ye datu o la mali tɔgɔ la n'a fɔ ma ko protection de la bande i bɛ k'a fɔ yaasa a fɔ ma ko interférence mali kana to a ka bɔrɔ la jamana wɛrɛ walima wa mankan wɛrɛ kana don i ka ligne kan ka sɔrɔ la ani kɛma kan olu bɛ se ka lakana cogo minnu la a fɔ ma ko plan satellitaire orbite fréquence ale ni a ɲɔgɔnna wɛrɛ spécification technique olu fana baaraw bolodala an ka jamana fɛ ka ɲɛsin nin hakilina ma n'o bɛ tali kɛ réseau kan i bɛ k'a fɔ wa mali a ka se ka bila minɛn kɔnɔ minɛn mun ni a yɛrɛ bɛna kɛ sababu ye fana ale fana bɛ se ka tɔnɔbɔ kɛ ka se ka a tɔgɔ kɔni sɔrɔ ka don a fɔ ma ko wa MLSAT 100 mali fana ta ka di a ma n'o bɛ tali kɛ satellite la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ kɛ sababu ye fana ka se ka wa yɛlɛmali kuraw fana don mali ka taabolo la ɲɛtaa sira fɛ mun y'a ta k'a lajɛ ne a fɔla ko wa a satellite lancement bɛ kɛ n'o fɔ ma ko satellite géostatutaire n'a fɔ ma ko géostationnaire ni o baaraw bɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ mali fana bɛ se k'a ka jɔyɔrɔ ta cogo minnu la mali n'a fɔ ma ko candidature du mali sen ka se ka don nin baaraw la ka se ka a fɔ ma ko vice président de la commission d'étude UITR k'i b'a ye k'a fɔ mali bɛ se ka wa o ɲɛmandankanya ta cogo min na o fana laɲiniw fana kɛla ni a fana hun laminɛla a ko la ni o baaraw kɛla CMR 23 hukumu kɔnɔna la mun ni o baaraw bolodalen don san 2024 ka taa bila san 2027 la a fɔ ma ko réunion de travail ani secrétaire général de l'union africaine des télécommunications o baaraw fana o timɛla o réunion kɔni n'o bɛ tali kɛ sigi ka fɔlɔ o baaraw kɔni kɛla a kɛla sababu ye ka mali fana bila a kunbɛla ka ɲɛ ka bisimila ka tila ka mali fana fo mali ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ani a ka wulikajɔ la a bɛ ka sen dayɔrɔ mun kɔni kɛ ka se ka jɔyɔrɔba ta nafoloko ani hakilina miiriw baaraw la ka ɲɛsin nin hakilina ma n'o fɔ ma ko radio communication ani yiriwali fana ka ɲɛsin télécommunication ma mun y'a ta k'a la n'o fɔ ma ko normalisation kɛnɛ la mali ka se ka sen don bɛɛ lajɛlen la ka se ka a jɔyɔrɔ fa nafoloko bunakun kan ani a sen yɛrɛ ka se ka don a la k'a ka baaraw kɛ k'i b'a ye k'a fɔ dɔwɛrɛ tɛ mali foli ka di a ma mali fana a bɛ labɛnw fana la cogo min na a fɔ ma ko CMR 23 ka se k'o labɛnw sabati Bamakɔ décembre kalo tile 27 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national ale bolo bɛ sɛbɛn o la